Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛni an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye ni tuma in b'a sɔrɔ anw minnu sigilen n'u k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan nin y'a tuma selen. Jamana minnu jɛlen don fleuve Sénégal babolo la Mauritanie, Mali, Sénégal ani Guinée Conakry olu jamana ɲɛmaaw y'u ka ɲɔgɔn kunbɛbaa ta ko 18nan baaraw nun don Bamakɔ ka bɛn ni décembre kalo tile 7 CICB la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ tun bɛ bolila fɛn minnu kan o de baara minnu bɛ ka kɛ ani baara minnu kan ka kɛ walasa ka se ka babolo in don ba la. Amadu Kamara ani Fuseni Keyita tun bɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la. Jamanaw minnu jɛn bɛ babolo kelen na n'o ye fleuve Sénégal ye a jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn kunbɛn ta ko 18nan kɛnɛ sigira senga Mali jamana kɔnɔ min kɛnɛ denbaya kun bɛ Mali jamana ɲɛmaa El Hadji Ibrahim Boubacar Keyita bolo. A y'a ka kuma daminɛ ni jamana ɲɛmaa ɲɔgɔnw bisimilali ye jamana kɔnɔ jamana min bɛ Sénégal babolo dafɛ. IBK ka fɔ la sigi kun tɛ dɔ wɛrɛ ye fɛn minnu kan ka se ka kɛ ka tɔ ta ɲɛ n'o ye OMVS ye o kuma de bɛna fɔ. Mauritanienkaw ka jamana ɲɛmaa n'a ma ɲa ka fɔ nin siɲɛ fɔlɔ ye a ka ye kɛnɛ kan a da sera fɛn min ma n'a y'o fɔ k'o gwɛlɛya o ye nafa min bɛ tɔn in na nafa min bɛ babolo in na ni o ye fleuve Sénégal ye a kan ka yiriwa min don jamanaw kɔnɔ jamanaw minnu jɛn bɛ a la a bɛ sɛnɛko yiriwa a bɛ mɔniko yiriwa hali bagan mara a b'o yiriwa a jamana ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen la. Mohamed Olo Ghazouani a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaa ma ani OMVS jamana ɲɛmaa minnu bɛ a tɔ kɔnɔ k'a tɔ labaara a y'u bɛɛ fo k'u bɛɛ wale ɲuman dɔn. Macky Sall min ni Sénégal jamana ɲɛmaa don ale de bɛ OMVS jamana ɲɛmaaw ka jɛkulu a ɲɛmaaya la bi ale y'i da se fɛn min ma o ye baaraw minnu bɛ yen n'olu sera ka kɛ a ka baara bolodalenw na jɛkulu ɲɛmaaya la ani baara tɔw minnu bɛ yen a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔ k'a ɲini a jamana ɲɛmaa ɲɔgɔnw fɛ u ka jɛkulu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma gwɛlɛya min ma na ye baaraw la u k'o gwɛlɛya wuli ɲɔgɔn fɛ. Macky Sall don min na a bɛ bila OMVS a jamana ɲɛmaaw ka jɛkulu ɲɛmaaya la a kun ye sira damadɔw de ta k'olu kɛ a ka baara kologuri kɛyɔrɔ ye o fɔlɔ OMVS yɛrɛ a bɛ se ka don bala cogo min na ka nikura fiyɛ a la jiko ani kuranko ka baara kɛ janko o n'u ta yɔrɔ min bɛ se ka kɛ a ye o ka nɔgɔya a jamanaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka ɲɔgɔn dɛmɛ fɛnɛ caya OMVS jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ jikankuru min fɛnɛ kan ka matamali kɛ jika a jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o baara bolodalen don k'o baara kuncɛ joona o kurun ka matamani daminɛ. Baarakalan mun tun nun donna k'a ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar baarakɛla dɔw ma. Baarakalan in kuncɛra ka bɛn ni sibirido décembre kalo tile 7 ye Bangɔni Janginɛbugu la. Kɛnɛ in tun denbayalen don kosɛbɛ ni faji ɲɛmaaw ye. Alihamidu Badeni ani Abdoulaye Sogodogo tun bɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la. Tile 6 kɔnɔna na ni kalan kɛra sababu ye ka caman fara dɔnta kan. Cakɛyɔrɔ la nafoloko labaaracogo ɲuman kun kan n'an ko ma ko gestion comptable et financière des entreprises. Wasa ka baaraw kuncɛ fɛn min ye jɔnjɔndi kɛnɛ ye o bolodala n'an ko ma ko attestation de participants ka ɲɛsin ma 18 ma minnu gɛrɛsigɛ donna ni kalan na. An bɛ Ala fo ale min sɔnna ka bi yira an na o kɔfɛ an b'an karamɔgɔ yɛrɛ fo ale min ye kɛra sababu ye k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Ayiwa kɔfɛ an bɛ ADN fo formation initiative bɔra olu min na ayiwa ani an ka formateur an ka commission de gestion olu fana sɔnna k'an bila ka na an ka tile damadɔ formation kɛ nafa caman a sɔrɔla la dɔɔnin tɛ ban an ye camanba sɔrɔ ka fara an ka kɔrɔlenw kan. Ni tile 6 kalan hakilina ɲuman bɔra maa mun yɔrɔ o de ye Amadu Karambe ye n'ale ye ni kalanfa ye wa Ansaru tɔnden don k'a kɛ waleɲumandɔn ye ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ma an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Aidara ani dɛmɛ ka ɲɛsin balimaw ma diinɛ sira kan. Formation minnu kɛra ka ɲɛsin mɔgɔw ma o de lakɔgɔli de don gestion sira kan voilà donc mɔgɔw bɛ se ka u ka entreprise gérer cogo min na ka ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ansardine entreprise de ko don entreprise welela pour que u kana an bɛ formation kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka se ka lakɔgɔ don nataw la u ka se ka entreprise ka se ka gérer ka ɲɛ entreprise ka se ka taa ɲɛfɛ kosɛbɛ formation kɛra o laɲini de kɔnɔna na. Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ma ɲɛmaaw kɛlen kɔ ka waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin kalanfa ma n'ale ye nin kɛnɛ sabu ɲuman ye o ye cɛsiri ɲini kokura maaw fɛ minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni kalan na
walasa ansaru cakɛyɔrɔ n'o danaya tara ka d'u ma o k'u jɛniyɔrɔ fiye o cakɛyɔrɔw yiriwa sabatili la. Formation in kɔni sigira mun kama dɔrɔn o ye ka se ka dɔ fara mɔgɔw ka dɔnniya kan ka dɔnniya o yiriwa o ka se ka entreprise ninnu k'u lataa ɲɛfɛ cogoya min na donc vraiment kɔni an nisɔndiyara an nana wula in na bi y'a clôturer a baara bɛɛ lajɛlen daminɛna hɛrɛ la a bɛɛ kuncɛra hɛrɛ la donc faamuyaw fana sɔrɔla donc formateur y'a ka baara kɛ ka ɲɛ minnu fana ye formation suit olu fana ye faamuyaw sɔrɔ donc bɛɛ lajɛlen wasara o la an kɔni foyi t'an bolo ni foli tɛ an bɛ foli fɔlɔ ala yɛrɛ la ala mun ye nin baara ninnu nɔgɔya an ye ka tila ka foli ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o ye Seydi Sirif Usmane Madani Hayidara ye n'a mɔkɛ barika ye ale mun sera k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an bila nin sira tilennen kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman d'a ma. ADN Mali ani Fadi bɔlen kɔ fɛn min ye ansaru cakɛyɔrɔ ye o cɛbɔw kun bɛ nin kɛnɛ kan i n'a fɔ AFIM agence Cherif La Voyage compagnie Cherif La tɔgɔla boulangerie ani Cherif La Ji centre de santé Cherif La ani imprimerie Cherif La fo ka taa bila Medersa Sad Ziwaza ani radio La Voix du Citoyen ni Cherif La TV la. Jɛkulu min bɛ wele association Empire Siège d'Or o jɛkulu maaw ye baroda sigi dɔ kɛ ka bɛn sibiri don décembre kalo tile 7 ma Kalabankɔrɔ mairie la a tun bɛ bolila fɛn mun kan o de ye an ka jamana kalanko bɛ lahala mun na an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi kɛnɛ in yɛrɛ baabu setigiw tun ye minisiri kɔrɔ Yunus Diko de an ka Abdul Karim Sakɔ ani Dramane Malenka sɔrɔliw lajɛ. Ni baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna n'an ka jɔnjɔn yɛlɛli ye an ka bamanankan na ani nansarakan na baara min n'a kɛra sababu ye école karamɔgɔw écoledenw fo ka taa se écoleden somɔgɔw ma ani maa wɛrɛw minnu ka baara bɛɛlen don kɛrɛnkɛrɛnnen ma kalanko koɲa ma an ka jamana kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ka fɔ ɲɔgɔn kan Kalabankɔrɔ mairie la ka na hakilina falen kɛ fɛn kan min n'o kɛbɛ ka bɛɛ kamana gan n'o ye Mali kalanko gɛlɛyaw ye a baara labɛnbaw y'a yira k'a fɔ laɲini min b'u la o de ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka sigi sen don a baara la kabini karamɔgɔw la ani denmasaw ani kalandenw yɛrɛ n'o ye écoledenw ye ka se ka fɛɛrɛw tigɛ basigibaliya min n'o bɛ an ka kalansow kɔnɔna na fo ka taa se kalandenw u ka niveau bɛ ka tiɲɛ u ka se ka hakilinaw falen gɛlɛya in a ju bɔra min sira jumɛn bɛ se ka sɔrɔ walasa k'a k'a fura ye ko laɲini tɛ se ka sɔrɔ fiyewu fo bɛɛ lajɛlen k'i sen ni bolo don a la. Ne bɛ se ka n ta fɔ mais i b'a sɔrɔ ne ta dɔrɔn tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye donc e fɛnɛ bɛ se ka dɔ fɔ i b'a sɔrɔ dɔrɔn tɛ tiɲɛ ye mais ne kɔni bɛ min dɔn ni bɛɛ b'o fɛnɛ dɔn o ye ko Mali kalan bɛ ka jasi donc o solution bɛ maliyɛn bɛɛ de bolo anw dun tɛ maliyɛn bɛɛ ye aw tɛ maliyɛn bɛɛ ye donc an kan ka mun k'o la an bɛ sigi k'o kuma ɲɛnabɔ de o de ye dialogue ye o de ye bɛn sigi ka fɔ in ye k'a ye ko an bɛɛ de nɔ b'a la an bɛɛ de nɔ don donc n'an bɛɛ nɔ ye koko ye o ɲɛnabɔli fɛnɛ ye an bɛɛ de ye parce que an bɛ diplôme sɔrɔ mais a kɛwale t'an na a kɛwale t'an na donc o tɛ se ka faamu hali ni ko ɔkɔliden min bɛ sanaye kalan na ni ko bi a ka sɛbɛn kɛ ka d'i ma nanzarakan jɛlen la a bɛ min kalan depuis a san 6 n'a san 7 ka san 15 k'o kalan na n'o y'o sɛbɛn kɛ ka d'i ma i bɛ fili. Baara labɛnbaw ye maa minnu wele ka na kɛnɛ in ɲɛnamaya o ye maaw ye minnu bɛ Mali kalanko ɲɛdɔn kosɛbɛ kabini kunungo conférencier yɛrɛ n'o ye kɛnɛ ɲɛnamayala maa min bolo o ye jamana kalanko minisiri kɔrɔ ye n'o ye professeur Yunus Diko ye ani ka fara maa wɛrɛw kan minnu ka baara bɛn bɛ kalanko koɲaw ma an ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye kɛnɛ yɛrɛ denba ye a y'a yira ka kumaw na k'a fɔ jamana kalanko gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na sisan Mali marabaaw dama tɛ se k'a ko ɲɛnabɔ fo bɛɛ lajɛlen de k'a kɛ i kunkanko ye k'o kɔrɔ tɛ k'a fɔ Mali faamaw k'u sen bɔ u ka responsabilitéw la ko k'a to jamanadenw bolo a y'a yira ka kumaw na k'a fɔ fɛnɛ gɛlɛya min bɛ kalanko kɔ k'o dɔ ye k'a fɔ kalanso tanya maa 100 ni kɔ o bɛ sɔrɔ kilasi 1 kɔnɔna na k'a sɔrɔ sariya la a man ka tɛmɛ maa 50 kan k'a ka gɛlɛ denmisɛnninw ka se ka kalan ɲuman sɔrɔ o conditions na parce que denmisɛnninw bɛ bila condition dɔw la k'u ka kalan k'a kɔnɔ a kuma ka ca ni ye denmisɛnnin bila k'a ka taa kilasi kɔnɔ kilasi min n'a ka kan ka mɔgɔ 50 ta ni ye mɔgɔ 100 sigi a kɔnɔ k'a ka kalan kɛ ka école karamɔgɔ 1 bila a kunna a bɛ dɔ kɛ mais est ce que an bɛ laɲini min kɛ est ce que o bɛ sabati a kɔnɔ wa donc o de nana n'a ye k'a fɔ anw ka secteur privé écoleso privé caman jɔra mais o écoleso privé o ni ne yɛrɛ b'a kɔnɔna na olu fɛnɛ ko sabatilenba tɛ école ye i ka école jɔ k'a kɛ école yɛrɛ école tɛ i ka taa villa dɔ ta ka so ni soɲa kɔnɔ bila ɲɔgɔn kɔnɔ ka denmisɛnninw bila kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ kalan na
donc école ye ni be tɛmɛ a da fɛ dɔrɔn i yɛrɛ b'a dɔn i yɛrɛ ma k'a fɔ yan ye école ye. Bon a ko a bɛɛ bɛ lakɔlɔsilibagaw de bolo parce que ni an ye a ɲuman na juguman n'o ma tɔmɔ ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ b'i ta k'i sago la dɛ mais ni an y'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔsibagaw b'an na minnu bɛ na an ka yɔrɔw la ka an kɔlɔsi ni nin ma ɲɛ ekɔliso bɛ datugu ni nin ma ɲɛ o bɛ datugu n'o kelen kɛra k'o fila kɛra est ce que caman tɛ bɔ kolon na bɛɛ tɛ n'i jija i ka fara ɲumanw kan wa. An b'a lɔn k'a fɔ ni sigi mɛ kɛ sababu ye minnu nana a baaraw ɲɛnamaya u ka se ka hakilinaw falen-falenw kɛ ka bɔ ni fɛɛrɛ hakilinaw ye min bɛ kɛ sababu ye lakanabaliya ani basigibaliya o min b'an ka kalansow la bi o bɛ se ka dɔgɔya cogo min. Société Mediasoft Technology ka hamina de denmisɛnninw ka baarako ye o hukumu kɔnɔna la u ye baarakalan dɔ ninnu don k'a ɲɛsin denmisɛnnin maa 40 ma mun baaraw kun cɛra ka bɛn sibiri don décembre kalo tile 7 ma Maison des aînés na maakɔrɔw tɔgɔ la so la Boubacar Traoré ani Ibrahim Kulubali tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Société Mediasoft Technology maaw kɔni kalanbulon kɛ denmisɛnnin maa 40 ɲɔgɔnna kunna kalo 3 kalan don min b'a to u bɛ se ka ko kɛ u yɛrɛ ka se ka u dama ta baara yɔrɔ dayɛlɛ u yɛrɛ o hukumu kɔnɔna na o kalancɛ kuncɛ sɛbɛn diliw de kun bolodalen don o kɛnɛ ka sa an b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ dɛmɛ kɛ ka se o denmisɛnnilakaw minnu ma olu fana kun bɛ a ko kɛnɛ kan wa denmisɛnnilakaw y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ kalan nun donni kɔfɛ. N bɛ Mediasoft Technology mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn. An kun bɛ u fɛ a bɛ kalo 3 ɲɔgɔn bɔ an kun b'u fɛ formation na u bɛ ka an kalan k'an degi entrepreneuriat kan ka kɛ cogoya min na u ya fɛn d'an ma dɔnniya d'an ma min b'an permettre an ka se ka an ka idée minnu b'an kunkolo la ka idéw bɛɛ lajɛ ka kelen ta o la ka kɛ entreprise ye u y'an dɛmɛ ka business plan ke min bɛ se k'an permettre ka dɔn entreprise ni a bɛ se ka labɔ wa a bɛ se ka labɔ wa a bɛ se ka réaliser wa a tɛ se ka kɛ wa o y'a o dɔnniya ninnu d'an ma ka dɔnniya d'an ma fɛn ma min b'an dɛmɛ ka entreprise yɛrɛ gestion kɛ. An ka lajɛ in bɛ boli an ka programme dɔ bɛ yen nɔ min bɛ jeune entrepreneurs dɛmɛ k'u ka baara yɔrɔ créer ani ka information d'u ma o yɔrɔ bɛ se k'u ka entreprise créer cogo minnu na k'u yɛrɛ ta ani ka mɔgɔ wɛrɛw ta ka fara o kan. Bi lajɛ ni y'a lajɛ ko 4 de ye mais ni lajɛ na projet in bolila yɔrɔ 2 de ka Bamako ani Segu ta kɛra semaine tɛmɛnen Bamako ta o ye bi ye Bamako ta in na mɔgɔ 40 de formé la en même temps aussi ka layira ko la u bɛ se ka baara yɔrɔ créer cogo minnu na o mɔgɔ 40 na ala y'a k'an ye projet 5 sɔrɔ o kɔnɔna na dɔ ta bɛ recyclage kan ka ɲaman déchets ramasser ani ka transformer ani ka feere dɔ ta bɛ finiko yɔrɔ kan dɔw ta bɛ pièces de vente kan donc a projet ka ca dɔɔni. Wa min ye société Mediasoft yɛrɛ ɲɛmaaba ye ale kɔni y'a ka nisɔndiya yira hakilina tɛ dɔwɛrɛ min b'a to denmisɛnnilakaw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ta don n'a nataw kɔnɔna na cogoya min na. An bɛ laɲini min kɛ an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ka hakili to ni projet in na depuis an ye projet in daminɛ an ma ni jamana ka structure ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo a kɛra nin ye o la yɛrɛ la yɛrɛ an b'a f'u ye jeunes minnu y'u ka projets daminɛ n'u ye baara daminɛ u yer'u ka wari kan u k'u hakili to olu la ka wari di olu ma u bɛ se k'u ka baaraw continuer cogo minnu na olu de ka taa wari di mɔgɔ ma mɔgɔ ma deli k'a ka baara yɔrɔ créer mais mɔgɔ min y'a ta créer déjà ka ban ko wari dɔ ma o tigi ka se ka avancer o ka nɔgɔn k'a fɔ mɔgɔ min ma fɛn kɛ donc n'u ye wari di jeunes ninnu ma u k'u ka projets lancer u ka projets développer a bɛ se ka kɛ sababu olu fana bɛ se ka jeunes caman recruter parce que gɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔna na fantanya dɔrɔn de bɛ yan et fɛn kelen pe min bɛ se ka fantanya ban o ye entrepreneuriat ye kɛnyɛrɛ ye o de bɛ se ka jamana in fantanya ban. U y'a yira k'a fɔ u tɛna danni ma u kɛlen don ka wele bila denmisɛnnilakaw ma maa o maa ni e de bɛ fɛ ka hakilina ta ka se ka baara kɛ i yɛrɛ o ni i bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Wele kan bɛ ne bolo ka se jeunes tɔw ma an ka yan an ka Mali jeunes ta k'a jateminɛ ne bɛ fɛ ka min f'u ye u ka n'u sigi tɛ mɔgɔ sɔn avant que jamana ta ka ne yɛrɛ k'i ta kɛ. Wa k'a bila u kunna n'i ye kɛnyɛrɛ ye fɔ jeune min ye dɔrɔn o hakili bɛ jigin min na o wari de ye bon i k'i yɛrɛ ka baara yɔrɔ créer k'a sɔrɔ wari t'i kunna o ka fisa i mɔgɔ ka wari di ma k'i b'a créer an ka exemple ta kɔrɔbɔrɔ ka b'a daminɛ tabali fitinin kan cigarette ni chewing-gum ni bonbon u b'a b'o la u bɛna magasin kelen ta u b'a b'o la a b'a ka magasin fɔlɔ u b'o la u bɛ supermarché créer fɛn bɛɛ bɛ daminɛ dɔɔni de. An b'a fɔ ko in kɛnɛ kan min ye denmisɛnnilakaw bɛɛ lajɛlen hakilina min ta i ka baara nasira fɛ u y'o yira jaw la wa ma da o ma min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la gafe sɛbɛn fɛnɛ tara k'a di o denmisɛnnilaka kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma min bɛ tali kɛ kalancɛ kuncɛ gafe la. Sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔ bilala German Ciment ani SCS Malien de
cartonnerie ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn mun tɛgɛnɔ bilalen filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye ka nin kura fiyɛ an ka jamana sojɔkow la an ka ɲɛmada sɔrɔlenw na. Bon, an ye contrat mun signé sisan contrat commercial de do usine de ciment mun bɛ Mali la yan Jago ni indien ta do mais droit malien do ani an ka société n'o bɛ carton emballage dilan carton ni sakiw donc contrat ni kun y'o de c'est pour montrer aussi partenariat mun bɛ entreprise ni ɲɔgɔn cɛ Mali la ni entreprise y'u bolo di ɲɔgɔn ma Mali la a ka ca Ala fɛ an bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ o la ne hakili la nin ye koba ye nin ka kan ka ni ɲɔgɔnna caman kan ka kɛ pour que mɔgɔw k'a dɔn Mali la yan ko guerre dɔrɔn tɛ yan ko kɛlɛ dɔrɔn tɛ yan mais mɔgɔw fana bɛ yan minnu bɛ su ni tile u cɛsirilen don mɔgɔw ka sɔrɔko la mɔgɔw ka sɔrɔ taaɲɛko la donc o de y'an bila nin signature ni signé la bi donc ciment bɛ dilan Mali la a bɛ kɛ saki mun kɔnɔ o bɛ bɔ Mali la wa maliyɛnw de fana ka ciment don famille caman de fana da balo bɛ nin na an ka entreprise bɛ mɔgɔ 200 ani 70 du kelen kɔnɔ mɔgɔ mana dɔgɔya cogo o cogo a bɛ mɔgɔ 10 bɔ hakili la n'o caman sɔrɔla Mali kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka ko caman nɔgɔya. An ka karamɔgɔ Musa Fɔnba lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. maa ba yirikaden ɲɔgɔn sɔrɔ ko no wari dugubala ya musokoro Alassane Dramane Ouattara n'a ka fanga ɲini dɔn RHDP lakaw yɛlɛma hɔrɔnya tutigɛba ko no wari jamana kɔnɔ Félix Houphouët-Boigny soma yɛlɛmayɛli a sangunbɛ kɛnɛ don nka kɛnɛ in ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara kanubaw dalaka kun ye fɛn min ye mandan sabana jamana ɲɛmaya la Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ye kuma ta ka jira kanubaw la k'a fɔ o maa kelen de ye k'a fɔ i sen bɛ bɔ jamana kundegesigi kalata la san 2020 wa Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ min fɛnɛ filɛ nin ye kuma na o fɛnɛ tɛna den kɛrɛfɛ a bɛ kuma janbɔ jamana ɲɛma kɛmɛ ka bugu da kanbɔli ni kanbɔbaliya kan a barata ye manda fila kɛ jamana ɲɛmaya la maa caman y'a jira k'a fɔ sibirido desamuru kalo tile 7 RHDP lakaw ni Alassane Dramane Ouattara ka ɲɔgɔn sɔrɔ ya musokoro Félix Houphouët-Boigny bange dugu la tiɲɛ don tasibila kun do ka ɲɛsin Félix Houphouët-Boigny mɔ nka sira dɔ fɛnɛ fɛ a jiratɔ de kun do Henri Konan Bédié n'a ka fanga ɲini dɔ PDCI la k'a fɔ a kana k'u kɔnɔ k'u kelen bɛ se ka jama bɔ bawo u delila ka jama dɔ bɔ o yamusokoro kelen in na ye Félix Houphouët-Boigny faso la min senfɛ o y'a jira k'a fɔ maa ba 100 de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Alassane Dramane Ouattara fɛnɛ ka kɛnɛba min sigira sen kan n'a ka RHDP olu fɛnɛ y'a jira k'a fɔ sibiri desamuru kalo tile 7 u ye maa ba 100 de bɔ wasabilo filanan n'o ye Sena wasabilo ye o ɲɛma Jano Awusu ale y'o kɔrɔfɔ lase kɔsada in na Alassane Dramane Ouattara y'a jira a ka laseli dɔ senfɛ k'a fɔ a kuma sen bɛ u k'a lajɛ ka jamana ɲɛmaya latɛmɛ denmisɛnninw ka bolo ka wale kelen sɛrɛkulu wɛrɛw ka bolo ka min dɛ olu ye ko nka maa minnu n'ale ye kungɛ ɲɔgɔn ye politiki bina k'u kan i n'a fɔ Laurent Kudu Gbagbo jamana ɲɛmakɔrɔ ni Henri Konan Bédié jamana ɲɛmakɔrɔw n'olu ko k'u b'u sen don jamana kuntigisigi kalata nata la san 2020 k'a yɛrɛ ni sen don. Senegalikaw ka jamana ɲɛma Macky Sall ye a jira jiko ɲɛnabɔli jɛkulu la min kɛmɛ ka wala sɛmɛ ka baara bila ni jiko gwɛlɛya bɛ Senegal faaba Dakar kɔnɔ k'a fɔ a ye sariya sen dɔ ta sariya sen min b'a diyagoya jiko ɲɛnabɔli cakɛda baarakɛlaw kan Sénégalaise des eaux SDE u ka tɛmɛ ni baara ye mɔgɔw ka ji sɔrɔ k'a daminɛ desamuru kalo tile 6 la nɛgɛ ɲɛ mugan 20h ka taa dasi fɔ desamuru kalo tile 31 la san 2019 wa ji in ka Dakar fa bɛɛ lajɛlen labɔ i n'a fɔ a bɛ deli k'a labɔ cogo min gafe kɔnɔ kuma y'o ye don nataw la Senegalikaw ka jiko ɲɛnabɔli a bɛna bila cakɛda dɔ de ka bolo kan cakɛda min kɔnɔ jɛkulu fanba o ye Faransi jamana ye 100 sara la 45 bɛɛ lajɛlen bɛna bila o ka bolo kan a fan dɔw tilakilan bɛ wa cakɛda kura in yɛrɛ y'a jira fana k'a fɔ Senegali baarakɛlaw minnu ni olu bɛ Sénégalaise des eaux kɔnɔ ni o kun bɛ ka jiko ɲɛnabɔ a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ ta dɔ tɛ bila nka o n'a ta bɛ baarakɛlaw y'a jira k'a fɔ hali bi olu mago bɛ lahɔrɔma wɛrɛw la minnu kan ka jɔ u ye ni tɔnɔ kɛra sɔrɔ fɛn ye tɔrɔmɔɲɔw minnu kan ka tila baarakɛlaw ka labasajɛkulu y'a jira k'a fɔ 100 sara la 10 ka bila olu ka bolo kan nka Senegali maa ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ olu kun bɛ se ka 5 de bila u ka bolo kan n'a ma ɲɛ k'u ka kuma cayara olu b'a sama ka se 7 bɛɛ mɔ o bɛɛ la baarakɛlaw ka labasajɛkulu ko k'o tɛ bɔli kɛ olu mago bɛ 10 de la o de kosɔn Senegali maa ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ u ta bɛ ɲini kɛ nugujuguya ye bawo maa wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen 100 sara la 3 kan ka di minnu fɛnɛ mɔ n'a fɔra k'olu kelen ka taa bɛɛ lajɛlen ta k'u ka ko ɲini lajɛ ji ɲɛmajɔlen na n'a ma ɲɛ k'u ma se ka ɲɔgɔn
famu fu bɛ ka ji tigɛ Senegali ka denw na Senegal faaba la Dakar jamana ɲɛmaa ye nin jariyase in da u k'a ma ko réquisition baarakɛlaw ka baarabila ma bɔ bilen u bi segin ka na cakɛda in kɔnɔ ka tɛmɛ ni baara ye ka taa se fɔ décembre kalo tile 31 mɔ o ye jiko ɲɛnabɔli yɛlɛmadon ye cakɛda kura ka bolo kan. Kabini décembre kalo tile 4 tɛmɛnen kiiri dɔ bɛ senna kiiri min ɲɛsinnen don jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika Algérie jamana ɲɛmaa nɔfɛmɔgɔw mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu kun ye sɔrɔ busobanganaw ye ni olu kun bɛ k'a ka fanga kɔkɔrɔma don Abdel Aziz Bouteflika kun b'a fɛ ka mandan 4nan de kɛ jamana kunna a baara ta bananen don coci de cayara nɔfɛ n'a jagoya jiginna sɔrɔ busobanganaw minnu minɛn bɛ bi ni olu kun ka suru a la ka fara a yɛrɛ badenjuwa kɛ ka ni o ye Sahide Bouteflika ye olu de ka kiiri dayɛlɛlen don faaba la Alger wa ni nsen wele bilala badenjuwa kɛ minɛnen mɔ Sahide Bouteflika a kana ka sabu kɛ fɛn dɔ fɔ n bɛ a kunga mɛ da ye mɛndigila ye sɔrɔ busobangana minɛnen dɔ y'a coro k'a fɔ ale de y'a f'u ye u ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a kɔrɔkɛ dɛmɛ a ka se ka mandan 5nan campagne daminɛ bawo o tɛ taa nafolo kɔ Ali Haddad waritigi bakun don Abdel Aziz Bouteflika tile la sɔgɔmada yanfan fɛ ale de y'a yira k'a fɔ Sahide Bouteflika de y'a ɲini ale fɛ a ka wariw fara ɲɔgɔn kan o Ali Haddad in fana maa min fɛnɛ y'o coro kiiribulon kɔnɔ o ye Ahmed Mazouz de ye o y'a yira k'a fɔ Ali Haddad de tun bɛ ka wariw fara ɲɔgɔn kan waritigibaw minnu bɛ Algérie bɛɛ tun bi dɔ di nka Sahide Bouteflika donnen kiiribulon kɔnɔ ni o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika duwakɛ ye ɲininkali tɛ n kun ne a la i da k'i b'o ye a ma sɔn ka kuma. Tunisie jamana kɔnɔ ministre ɲɛma jamana ɲɛmayaso kura sigili degu bɛ a kan a don jiralen don k'a fɔ jamana ɲɛma ma na sigi ko ministre ɲɛma sugandira tile 60 de bɛ ministre ɲɛma bolo ka se ka jamana ɲɛmayaso kura sigi ni o ye ministrew farali ye ɲɔgɔn kan gouvernement min n'an bɛ gwɛlɛya las'a ma fanga ɲinindɔn fila bɛ olu kɛmɛ k'u fosi k'a fɔ olu n'a tɛ kuma bilen gouvernement ko kuma na o kuma kɛra ka bɛn ni décembre kalo tile 6 ye fanga ɲinindɔn don minnu bɛ k'u yɛrɛ ye bɛnkanfanga taabolo kɔnɔ fanga ɲinindɔn kelen baabu senige ni o ye Mohamed Abu ye a y'a yira k'a fɔ olu ni ministre ɲɛma kura ka bɛnbaliya o ye danayabaliya ye ka sabu kɛ u ye ministriso min ɲini ministre ɲɛma fɛ k'o ka bila u ka bolo ka a ban'o mɔ kiiri ko ministriso ani jamana kɔnɔna ɲɛnabɔli ministriso yan'o cɛ fanga ɲinindɔn min wele ko mouvement du peuple o de fɛnɛ y'a yira k'a fɔ sigikafɔ banna ale ni ministre ɲɛma kura cɛ a sɛbɛnfura ɲɛnabɔ la ni o ye Zoher Al-Magzawi ye a ko ale tɛ se ka ye gouvernement kɔnɔ gouvernement min kɛmɛ ka na ni baarabolo dalen ye sɔrɔ binna k'u kan baarabolo dalen min kɔnɔ kuma tɛ si dɔn baara in bɛ boloda cogo min na a ɲɛfɔ tɛ a soroba ɲaminen don ale tɛ se ka kuma ni maa ye maa min bɛna kɛ o gouvernement ministre ɲɛmaa ye filanan fanga ɲinindɔn min y'a jira k'a ka kɛ ministre ɲɛmaa ye o ye fanga ɲinindɔn ye min kɛmɛ ka diinɛ birifini biri a yɛrɛ ka ɛnada tiɲɛ don olu de ye wasaden fanba sɔrɔ wasaden sigi kalata la nka wasaden hakɛ min kan ka se ka sɔrɔ u fɛ k'u kelen ka jamana ɲɛmaayaso sigi gouvernement o wasaden hakɛ ma sɔrɔ u fɛ o tuma na a bɛ diyagoya u ma u ka fanga ɲinindɔn dɔw ɲini k'olu fara u yɛrɛ kan ka se ka wasaden fanba sɔrɔ ka gouvernement sigi ko fanga ɲinindɔn ɛnada in ni silamɛya diinɛ birifini bɛ a kan a ka taabolow bamanjimaw minnu bɛ diɲɛ ɲɛfɛ ni maa caman kɛmɛ k'olu ni frères musulmans sanga ni ɲɔgɔn ye k'a fɔ bamanjiya hakilina kɔrɔ don fanga ɲinindɔn don ko ɛnada fɛnɛ bɛ k'o hakilina kelen de lapasa ko kumana olu ka bɛnkanfanga faamu jogo la olu ni o n'a ɲɔgɔnna fanga ɲinindɔn tɛ se ka jɛ k'a fɔ k'u bɛ se ka gouvernement dɔ sigi ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko sen bɛ yɔrɔ min na caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ jabaraninsoba waritigiba min gominana k'a datugu jamanakuntigisigi ka lata ɲɛkɔrɔ ni tako fɔlɔ kɛra ani Kayɛsɛ Sayɛdi ye ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan na n'a bɔra kaso la ka tako filanan kɛ ni Kayɛsɛ Sayɛdi y'a bi Nabil Karoui o n'a ka fanga ɲinindɔn Kalbi Tunes ko ɛnada laban bɛ sɔn k'i bolo mɔnɔbɔ o nɔfɛ a don kun y'a jira don dɛmɛnenw na don min na a bɛ fara Kayɛsɛ Sayɛdi kan ka Nabil Karoui bi tako filanan na a ko yurugu kasa b'a nɔfɛ o yɛrɛ de kun kɛra datugu kun ye kaso la ko ɛnada fanga ɲinindɔn tɛ se k'o n'a ɲɔgɔnna maa dɛmɛ k'a kɛ jamana ɲɛmaa ye ka sabu kɛ maa jaba jɛlen dɛ wa laban bɛ sɔn ka segin o de mɔ dɛ walasa ka se ka jamana ɲɛmaayaso dɔ sigi kɔni n'o ye gouvernement ye. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ma diɲɛ don o don o ye garisɛgɛ kura de adamaden bolo walasa ka ɲuman cɛ aw k'an bɛn.